Nit me masro na nya mugan da farani miniti bisabe kay kaw fi anga foli ni wali man don be awye aw mun melaje la wala sa kuna funu be sro malikun ka ani jen fan raw kun ka ni atma sele farafina muso tola dun krenkrene mu be wole journée panafricaine au hukumu konna la jakulu bambe wole association malienne des personnes de petite taille olu ya nyanamaya ni demedie ka nyeshi bolema Kadiatou Traoré o be nyefolike akokunga. Ni deme mimbola association malienne des personnes de petite taille mawuro ni nga nyashim bole muso mabedo journée panafricaine ali nyana mayali hukum konnana. OK, ambe ala fo ka barkada et comme ambe 31 juillet de la no juillet panafricaine des familles ou muso femme Afrique panafricaine Afrique muso be kadonye. Donc anya ira à travers les œuvres sociales présent à œuvres sociales be bonyamindo Mali Dembela Jale. Donc en fait nana min dira en fait nana kana kamino partager plusieurs autorités de même indo association ango ngamina klana ambauna andeuna ankorowe mun fene be bolé akaira ko jamana manina mo shiko mais ni fait justice bolo ali président arrêté saria sans fait donc ko be saria de bolo donc mais o taira ka fo ku fene ku hatli bolendo jamana de jamana hatli bolendo ko jamana hatli bula mais ko be kiri de bolo donc ni ka kiri sera ka bla romina donc ko be kiri de bolo note benu muso to munu be kenemana na munu fene be barayro la nu be bureau la ambede muso de ambede joro be jamana kono parce que jamana ya ambede tay jamana te mo ko kilen tay jamana e be de tay donc ore ato am fene na ngani ira diula day na ka yirula ka fo feti nye olu fene ka feti u fene ka kan ka nyagari u fene ka kan ka yele u kan ka nisonja parce que feti nye panafricaine de muso betare do particulièrement femme malienne au hukum de kono fem ye bolé directrice aliya nisonja ojira ka sangani ni wale ina fawi ka don afo ko mo do be kenema munu hakli bi u balma muso nyona kaso bon kono u be deguna u be ko nani franchela u nisonja ba de banka u ye de memi kanyo koso tamba nyini mo to fe ku nyejo association malienne des petites de taille là u ye bonya munu ke u ka u fana ladigi parce que muso munu be kaso la u mo be de mena koso be u mo be de me ba yere dila kata farkolo kena fanfe kata baloko fanfe kata nu bora u be se ka baraka u yere ka u yere ta amago bo de no la koso be nin deme min bola la MPPT mawyoro nabiti Joseph war million tan durna kun kan fena be talike maloboro macaroni pake o turo bidon fokata se kalaninge manchinuma ani bourse de formation. Mali islamique au Jakulu Bah au Conseil islamique à Maniama, groupement des leaders spirituels musulmans du Mali Maniama. Al-Islamia Demeton Ansarou Nyadjoro Hankram Rassid Shérif Ousmane Madani Haïdra Dingue Assede Badra Aliou Ousmane Haïdra Be Benen Kaufi au Hukmun Konala Atara Folibla Maba Chamana Malika Lasikidim Be Benen Fokatabla Dine Nyamau Ani Maba Chama Samaira Sanobe Nyafolika Akokunga. Ni chogoya ina Mali islametonga franyogotomba au Conseil islamique du Mali Maniema Dengue Assedi Badra Ali Ousmane Haïdara afo Shérifula Morike ane atamanyo boto de kata la date de la clé mi senfe boyo barabeta ofe kanyeshi mabaumo usiratigela Mali jamana konsila mimbe beneka ofe ode galela kamel ko chogo nyumana bonya ani karama kono hakili falen folon ka sura ka tuhu ola ka baro kunjani duwuye Shérifula Morike ne atamanyo obolen ko feye ola bana ko kunda jalola kauka dubaka farifoni anisonja konana o bismillah ye bonya ani karama kono hakili falen temene ko fe duwu kera ka o sigi fana kunche obolen ko feye parnya damma bolen ko fe Mali islamia nyama ba amfana karamo Assedi Shérif Ousmane Madani Haïdara Dengue Shérifula Morike ane atamanyo bismillah juma misiri gale konana beneka ofe walma afo malion ka misiri ye akumbela ne ka tare ka faye ko adangana hakili fulen temene ko fe do kera ka yin baro kunche hukumile ne konana Assedi Badra Ali Ousmane Haïdara ne atamanyo sera malien do jabala la beneka ofe kata badenya folike aye ninga soroko kunda tidania mau kablumbaka yimvana wale nyuma do korofo ani
bonyaw caman tara ka ɲɛsin Sherifula Morikɛ mo ni ka laba ka ye baaraw kuncɛ ni duwawu ye. Ninnu bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ, Sherifula Morikɛ a Seydi Badara Ali Usman Haidara ye a kunda wajulu kɛnɛ ka min labɛn mɛn Benin silamɛya dɛmɛtɔn Ansaru fɛ walasa ka se ka Mahamadu Mustafa kisi nɛɛma b'a ye o bange nisɔndiya ni o muɲa baaraw kɛ. An bi Benin jamana kan nisɔndiya min bɛ an na o de ye k'a ye ko anw sera ka ye Benin dugukolo sanfɛ. Nakun wɛrɛ foyi ma ye anw na fo Ala ka diinɛ nɔfɛ an karamɔgɔ a Seydi Badara Ali Usman Haidara nɔfɛ dan t'o nisɔndiya de la. N'a taara ye lahara anw ka histoire la ko anw nana Benin anw ka nako fɔlɔ Benin jamana kan ko a kɛra kira mɔden dɔ de nɔfɛ a ma kɛ hukumu foyi la fo mawuludu Ala ko sira o yi histoire ye min bɛ lakale lahara an ka kunnawolo b'o la. O ka laseliw kɔnɔna na u ye o ka nisɔndiyaw sɛbɛkɔrɔ danganamaya ni ka laban k'a ɲini bani denkɛ fɛ ni o ye a Seydi Badara Ali Usman Haidara ye Sherifula Morikɛ a ka duwawu kɛ olu ye. Karamɔgɔ n'a denw Ala k'an n'u kɔlɔsi yarabi Ala ka ɲɛtaga di nin kana kɛ an siɲɛ laban ye yan. U nana diinɛ min sankɔrɔta n'o ye Benin jamana ye an b'a deli Ala fɛ Benin Ala k'a kɔlɔsi Benin fanga Ala k'a taa ɲɛ Benin jamana Ala k'a sabati basigi ni hakilisigi min bɛ Ala k'a don an ka jamanaw kɔnɔ Mali Burkina Niger Ala k'a bɛɛ basigi farafinna Ala k'a bɛɛ basigi. O hukumu kelen kɔnɔna na o nisɔndiyalen ka sanga ni Zamzamiyu ka den dɔ yelen ye o cɛ ma Benin silamɛya dɛmɛtɔn Ansaru n'u kanuɲɔgɔnw u ye foli ni walimadɔ ta ka ɲɛsin bani yɛrɛ ma o min ye nin ko in bɛɛ lajɛlen sababu ɲuman ye. Ne nisɔndiyalenba do bi ne wasalenba de do bi tellement que an ka karamɔgɔba nin de nana ka na ka a sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ ka na anw ɲɔfɛ Kotoni yan k'ale bɛna Ala ta fɔ anw ɲɛna wala ne ma da sɔrɔ o la bi ni nisɔndiya tɛna ɲɛji bɔ ne ɲɛdaga la kɔni ne nisɔndiyalenba de do Badara nali la bi ne yɛrɛ tɛ fɛ a ka taa segin ka taa tuguni a ka ca anw bolo Kotoni yan nisɔndiyala fɔ ka nimisi wasa weleweleda min bɛ de bolo k'a fɔ amisadiniw ye Kotoni yan bɛɛ lajɛlen bɛɛ ka bɔ ka taa kalanyɔrɔw la ka bɔ ka taa wajuliyɔrɔw la an ka bɔ ka jinɛ dɛmɛ kosɛbɛ an k'an cɛsiri jinɛ baara la. A kɛtɔ ka kɔrɔfɔw ta a Seydi Badara Ali Usman Haidara Sherifula Morikɛ a ye foli ni walimaw ta ka ɲɛsin naba kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma a ka ja kunbɛliko ɲuman min taara o fɛ ka ɲɛsin ma a ka wajulukanw kɔnɔna na a ye sɔni sigi ni su na ɲɔgɔnna fisabanciyaw kan madama min bɛ don Mahamadu Mustafa kisi nɛɛma b'a ye o bangeni hukumu kɔnɔna na ni ka laban ka silamɛw su ka kɛ silamɛya diinɛ ɲuman kɛwali kan silamɛ diinɛ min ko hinɛ ni makari yafa ɲɔgɔnna ani kelenya baaraw bɛɛ lajɛlen ka sɔrɔ ka kuncɛ ni bayatul islamiya o lɛdu wɔɔrɔ talen ye cɛ ni musow caman fɛ. Mali Islamique a Djakoulouba, au Conseil islamique à Maniama, groupement des leaders spirituels musulmans du Mali Maniama, Al-Islamia, Demeton, Ansarou, Nyadjoro, Ankramwa, Seydi Chérif, Ousmane Madani Haidara, Dengue, Seydi Iba Haidara, DGP, avec Cameroun, avec Wakati Nimbo, au Hukumu ne Konnala, avec Wajulu Kene Belebele Nyanama, au Balakao, Finkabeni, Utukalu, Kle, Nani. Al-Islamia Demeton Ansaru tɔndenw ka fara kanubagaw kan o caman ye ɲɔgɔn sɔrɔ a kɛnɛ kan Samahira Sanogo bɛ ɲɛfɔli kɛ a ko kun kan. Hali bi ka sanga ni a ka tile fila taama ye o balakaw fɛ Cameroun jamana kɔnɔ ka sanga ni a ka wajulu munumunu salo ye min wele dala a ye silamɛya dɛmɛtɔn Ansaru fɛ Seydi Chérif Iba Haidara a fɔ DGP a ye wajulu su belebele ɲɛnamaya o balakaw fɛ min baaraw serela silamɛya dɛmɛtɔn Ansaru n'u kanuɲɔgɔnw caman fɛ. A fɔra karamɔgɔ bɛna n'o ye Chérif Iba Haidara Cameroun yan an nana lajɛ a bɛna tɔgɔ ɲuman de di anw ma Cameroun yan kuranɛ kɔnɔ Ala ko ashabal yamin fi jannatin yasaluna anil mujrimuna ma salakakum fi saqar Ala ko kinibolow de di aljana kɔnɔ o bɛ ka ɲininkali kɛ walajukɛlaw mun ye aw se jahanama yan o la se n'o ye Chérif Iba Haidara donnen Cameroun yan an b'a dɔn ni ɲininkali nin bɛ tengu mɔgɔ mun na an tɛna yala. O nisɔndiyalen ka sanga ni alijinɛ kondɛgɛtigi yelen ye o ka kɔnɔ kɔnɔna na maa minnu ye kuma fɔlen o ni ɲɔgɔn cɛ o ye o ka nisɔn sɛbɛkɔrɔ danganamaya ni ka laban ka furu ta ka ɲɛsin Mali silamɛya ɲɛmaaba an fana an karamɔgɔ a Seydi Chérif Ousmane Madani Haidara ma o min ye ko bɛɛ lajɛlen sababu ɲuman ye. An bɛ Iba Haidara n'a ka délégation bɛɛ lajɛlen fɔ o bɔra Mali la ka na Cameroun dugukolo sanfɛ. An b'a ɲini Alahu taala min bɛ fɔ Ala ka kɛ an kɔnɔ ka baara kɛ n'a ye. Ya Rabbi an b'a ɲini Ala fɛ kɛnɛ a sigira hɛrɛ la Ala ka wuli hɛrɛ la. Ala k'an bɛɛ laban ɲɛ. A bɛ min fɔ Ala k'a to an kɔnɔ ka baara kɛ n'a ye.
yoro chaman bora yoro la gine control mo bala yoro wara mo bala am siga beto ko ta kelengele mi abi bele jiden fu on nana sirif ka kumbe ka fara an ka ande ni baraina am bele jiden fu ka be barakada nunu ye tuma ye munu nyo mancha on siratigɛ la silamɛya dɛmɛtɔ ani saru fara kanu ɲɔgɔn kan o ma sɔn fiyewu DGP tɛmɛni o ka kɔnɔ o ka lakali olu ye o de siratigɛ la o yera ka caya ni wajulisu belebele ye baaraw kɛnɛ kan n'o tɛmɛna ka bɔ yen an ka du ala sirifo an b'u fo k'u wale ɲɔgɔn dɔn ka nabaga cɛba a n'a musoman an b'u bɛɛ lajɛlen fo kɛrɛnkɛrɛnyana an ma ɲina a furumuso sanuma in kɔ ni minnu nana nɔfɛ an b'a fo k'a ka bisimila k'o b'a la dugu kɔnɔ an tila k'a ɲini an ka sirifukɛ fɛ tuguni k'a ka dugawu k'an ye kɛrɛnkɛrɛnna an furukɛw a n'an yɛrɛw ala ka se ka sijan ani kɛnɛya ni garizɛgɛ ɲuman da an bɛɛ lajɛlen ma an nana tunga na an nana fɛn ɲini de an b'a ɲini ala fɛ sirifuw barika kama a ka se k'o nɔgɔya n'an furukɛw den barikamaw a k'o nɔgɔya an ye o kɛtɔ k'u ka nisɔngɔ sɛbɛn kɔrɔ yira ka sanga ni wajulisu belebele ɲɛnamayali ye Seydi Sherifu Iba Ayidara DGP fɛ o bala dugu kɔnɔna na kumakɛlaw ye a yira k'a fɔ olu nimisi wasara ni ka sɔrɔ k'a ɲini Bani denkɛ fɛ a ka dugawu kɛ Kamerunu jamana ye baw kalafili baaraw labɛnw bɛ sen na o fɛ yen fɛn fɛn filɛ yan an si tɛ fala an tɛ bala an yɔrɔ ka jan ɲɔgɔn na an ye ɲɔgɔn dɔn cɛkɔrɔba min sababu la an b'a ɲini ala fɛ ala k'an ka fɛ kɛ fɛ furututu ye dɔnden an b'a ɲini ala fɛ ala k'a caya su ani tile Iba Ayidara an bɛ dubabu caman de ɲini fɛ bi an bɛ jamana min élection b'a kɔnɔ élection bɛ cogoya min na bi ala de b'a dɔn ko ni taama ma ban tɛgɛ fifa tɛ ban an bɛ dubabu ɲini fɛ su ani tile surtout k'an to o b'a la yan i ka dubabu k'an ye fɛn b'a to ni élection bɛ tɛmɛ an ka hɛrɛ la fɛn ma ni jamana in natɔ sɔrɔ a kana mɔgɔ si tatɔ sɔrɔ a kunbɛn la nisɔndiya farifoni ani makama kɔnɔ ka sanga ni zigiri dumanw bɛ ka a sɛnsɛn ka don kɛnɛ kɔnɔ Seydi Sherifu Iba Ayidara ye munumunu saliw kɛ ka naba bɛɛ lajɛlen ni ka sɔrɔ ka taa bisimila minɛ a sigiyɔrɔ la a kɛlen ka kɔrɔfɔ ta alijinɛ kondɛgɛtigi a Seydi Sherifu Iba Ayidara a ye foli ni walimata ka ɲɛsin naba kelenkelenna bɛɛ lajɛlen ma dama kunbɛliko ɲuman min taara ka ɲɛsin ma o fɛ ni ka sɔrɔ ka ɲɛfɔli kɛ su na fisɛbanciyaw kan madama alisilamɛ diinɛ kan min ko hinɛ ni makari yafa ɲɔgɔnmɔ ani keleya baaraw ka sɔrɔ ka kuncɛ ni bayatulu islamiya o lɛdu wɔrɔ talen ye maa baden fɛ an bɛ to o wajulu kɛnɛ in kan Seydi Iba Ayidara DGP a ye laseli minnu kɛ an ka ɲɛmadaw fɛ karamɔgɔ ko k'aw bɛɛ fo k'a nisɔndiyalen don a bɔra ka images ye k'a ka dugawu bɛ Kameruni n'a nɔgɔjugu bɛɛ ye ko ala k'aw fanga se ko ala k'aw fanga se m'aw fo kala an nana Kameruni yan bonya ni bonya de don ni bonya ninnu bɛɛ kɛra ala de kama ni kɔni Iba bazɛn ye ka na sigi aw ɲɛfɛ aw ka Iba bonya yan sababu b'o la dɛ a ye n bonya n fa kama ala ka n'aw bonya a ye n bonya n fa kama ala ka n'aw bonya kana ɲinɛ sababu kɔ sababu de bɛɛ sigi sigiyɔrɔ la kamera dɔw bɛ dimi i ma kalan i tɛ foyi dɔn e kan ka sigi yan ne m'a f'i ye n ko sababu n ko n fa kama Alizaro ani kanumɔgɔw a kɛra Iba fɛ a ye Ayidara denw bonya Ayidara kama ala ka denw d'aw ma minnu yɛrɛ bɛ bonya ko sumani kun ye hakɛ ka dɔn ni hakɛ dɔnna ka ban ko bɛɛ lajɛlen bi nɔgɔya DGP kumana sifinakaw fɛ ni ka baya wele da wa u nana jaabi ni baya layidu wɔrɔ tali ye o jamakulu de filɛ aw ɲɛkɔrɔ wajulu kɛnɛ min ɲɛnamayara o bala dugu kɔnɔ an b'a ɲini ala fɛ ala ka baya layidu wɔrɔ dafali nɔgɔya an n'a tabaw ye ti fila fara ala kan n ti jɛnɛya kɛ n ti suɲɛni kɛ n ti den faga ani DGP bɛ to ɲɔgɔn fɛ Yaoundekaw bɔra i b'a fɔ kɔnɔkulu ka Mali silamɛw ka jɛkuluba au Conseil islamique Maniema groupement des leaders spirituels musulmans du Mali Maniema alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an karamɔgɔ Seydi Sherifu Usmane Madani Ayidara denkɛ a Seydi
Iba Haidara DGP k'a kunbɛn ni bonya ni karama ye. An ka ɲɛmada sɔrɔlenw fɛ. U bala janjo tɛmɛnen kɔfɛ Mali silamɛtɔn ka fara ɲɔgɔn tɔnba o Conseil islamique du Mali maa denkɛ a Seydi Sherifu Iba Haidara a n'a taamaɲɔgɔnw ye k'an bɛɛ da kɛ u ye k'o kun da Cameroun ni faaba kan Yaoundé ko don. Duwawudenw kɛlen kɔfɛ sirajan taama ninnu donna o fɛ. Faraɲɛ damadama bolilen kɔfɛ a Seydi Sherifu Iba Haidara DGP ani a taamaɲɔgɔnw donna Yaoundé kaw ka taa sɔrɔ labɛnw sabati bɛ silamɛya dɛmɛtɔn Anisaru fɛ ka bila walasa ka kunbɛliko ɲuman ta ka ɲɛsin Bani denkɛ mɔ. Yaoundé kaw dakuruɲɛ damadamana président bi bɛɛ lajɛlen ko ale tɔgɔ la. Yaoundé ka bɛɛ lajɛlen n'u ka président ye k'u bɛɛ lajɛlen ko a tɔgɔ la. O b'a la an b'u ka o b'a la mɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo. Edia mɔgɔ ninnu an b'u bɛɛ lajɛlen fo. Mɔgɔ o mɔgɔ n'a y'a kun bɔ jamana wɛrɛ la ka na Guinée Équatoriale, Gabon, Congo an ka foli b'a bɛɛ lajɛlen ye ni silamɛya ka foli ye. N'an bɔra an bɛna foli d'an ka président ba ma n'o ye Ousmane Kassamara ye a n'a ka danga Adama an b'u fo. O n'an ka président n'o ye Selimata Siribe ye k'u bɛɛ lajɛlen fo ni silamɛya ka foli ye. Mɔgɔ o mɔgɔ n'i y'i sen da kɛnɛ in kan yan nɔ an b'u bɛɛ lajɛlen fo. A serela silamɛya dɛmɛtɔn Anisaru n'u kanu ɲɔgɔn fɛ ka fara Yaoundé maaba caman kan ni kunbɛli kɛnɛba in ka ta ka ɲɛsin Seydi Sherifu Iba Haidara mɔ. A baaraw kɛra waati kɛrɛnkɛrɛnnen ye maa minnu ye kɔrɔfɔw ta u ka nisɔngo sɛbɛkɔrɔ danganamaya ka sanga ni DGP yeli ye u cɛ mɔ. O kɔfɛ an bɛ foli belebele segin an karamɔgɔ ma an karamɔgɔ denkɛ n'o ye Ibrahim Haidara ye. An filɛ don min na bi réseau sociaux kan maa min bɛ réseau kan a dogolen tɛ mɔgɔ si la a bɛ baara min kɛ réseau kan bɛɛ b'a kalama. Mɔgɔ caman b'a ye réseau sanfɛ o y'a kanu k'a ye a ko Ala kuma nɔgɔya donc Ala y'a nɔgɔya bi bɛɛ lajɛlen an min filɛ kɛnɛ kan an bɛ Ala fo o la ka tila ka dugawu kɛ a n'a ka délégation ye u bɔra ka denbaya to hɛrɛ la cogo min Ala ka ɲuman segin ka taa denbaya sɔrɔ hɛrɛ Ala k'o nɔgɔya n'o ye. O bɔlen kɔfɛ maa o maa min sera kɛnɛ kan cɛ la muso la maa o maa min sera kɛnɛ kan Ala ka bɛɛ lajɛlen sara fɛn min mana taa sɔrɔ Ala k'u kana taa sɔrɔ. O hukumu kelen kɔnɔna na o ye foli ani waliminɛta ka ɲɛsin Bani ni a ka denbaya ma. Olu minnu bɛ cɛsiri ni wuli kajɔ la dugujɛba 20 walasa ka se ka alisilamɛ diinɛ ɲuman cari. Alisilamɛ diinɛ min ko hinɛ ni makari yafa ɲɔgɔnmɔ ani kelenya. Jama fɛn o fɛn nana k'u bɛɛ lajɛlen bisimila. Fɛn m'aw na dɔ sɔrɔ Ala ta dɔ sɔrɔ. An bɛ DGP n'a ka jamakulu fo. O ka dugawu k'an yɛrɛ ka dugawu minɛ. An ka foli bɛ Yaoundé section Amsardine. Vraiment an ka foli b'u fɛnɛ ye parce que u y'an bonya ni mɔgɔ vraiment ne y'i bonya bamananw ka kuma bonya bɛ Manden bonya ma nin fɛnɛ bɛ yen an nana bonya ma segin na an b'u fo k'u barika da Ala ka taa ni ka segin nɔgɔya vraiment maa bɛɛ ye. A kelen ka kɔrɔfɔ ta a Seydi Sherifu Iba Haidara ye a kanusɔnw sɛbɛkɔrɔ danganamaya ka sanga ni kunbɛlikɛ kɛnɛba in labɛnnen ye ka ɲɛsin ma. A labanna ka Bani ka foli ni waliɲumandɔn kɔrɔfɔw ta ka ɲɛsin silamɛya dɛmɛtɔn Anisaru mɔ ye ni ka sɔrɔ ka baaraw kuncɛ ni duwawu ye. An bɛ Yaoundé ka bɛɛ lajɛlen fo. Ni jama ka bɔ. U ka baaraw bila. Ka heure kɛ ka Iba kɔnɔ. Mɔgɔ bɛ bonya mɔgɔ de kama diɲɛ yɛrɛ kɛra sababu de la. Ne b'a dɔn tɔɔrɔsiw jɔlen don Iba kan. Haidara denkɛ don dɛ. Ne bonya na n fa kama aw ye ne kanu n fa kama aw kɛra n fɛ n fa kama Ala k'a n'aw sara. Ka président muso fo. Hali n'a dɛsɛra ka kuma sa a y'a débrouillé an b'a fo Ala ka n'a fɛnɛ sara ne de Anisaru ye Anisaru yɛrɛ ye musow de ye ni musow kɛra i fɛ ka wa i mago dilanna
ni ansaru muso fila yɔrɔ hannu man can kana jɔ la dɛ u se ka min kɛ cɛ tan se ka kɛ Kawla Dunia k'a fɔ Cameroun silamɛya dɛmɛtɔn Ansaru kɔfɛ ni baara in seriya la jamana wɛrɛ silamɛya dɛmɛtɔn Ansaru fɛ i n'a fɔ Guinée Équatoriale, Congo o ni o ɲɔgɔnna caman a se di Iba Aidara i n'a fɔ yɔrɔ tɔw la baara dɔw de bolo daminɛ a fɛ yan kɛrɛnkɛrɛnnenya ma wajulu subaw minnu bɛ don Mahamadu Mustafa kisi nɛɛma b'a ye o b'an nisɔndiya ani o muɲamuɲa kɔ. Yaoundé kaw ka bisimilali baaraw bannen kɔfɛ Mali silamɛw ka jɛkuluba Haut Conseil islamique Maniema groupement des leaders spirituels musulmans du Mali Maniema silamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an karamɔgɔ Seydi Cherif Ousmane Madani Aidara denkɛ a Seydi Iba Aidara a taara foli bila Yaoundé maabaw la diinɛ ɲɛmaw ka taa bila maaba caman na Penda Kone bɛ ɲɛfɔli kɛ a ko kun kan. Al-Islamia dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛma a Seydi Cherif Ousmane Madani Aidara denkɛ Iba Aidara ye bɔɲɔgɔnye dɔ kɛ ka ɲɛsin an ka diinɛ ɲɛmɔgɔw ma ani an ka kotigiw ma Yaoundé kɛrɛnkɛrɛnniyala Cameroun dugukolo kan ni bɔɲɔgɔnye kɔni kun sigilen no bonya ni karama kɔnɔ an ka misiriba alimamiba kɛra mɔgɔ fɔlɔ ye min ye an fa n'an karamɔgɔ a Seydi Cherif Ousmane Madani Aidara denkɛ Iba Aidara kunbɛn o tɛmɛnen kɔ Sheikh Mohamed Sanu ale y'a ka foli ni wale ɲuman dɔn kɛ ka ɲɛsin an fa n'an karamɔgɔ ma a Seydi Cherif Ousmane Madani Aidara a ka cɛsiri la diinɛ ko in ɲɛnɛmayali la walasa ka se ka bɛn ni keleya sabati an ka jamana kɔnɔ o kumaɲɔgɔnya in labanla ni a Seydi Cherif Iba Aidara ka duwawu don ni a ka duwawu ta ye Yaoundé misiriba kɔnɔ u bɔlen kɔ yen yɔrɔ la a Seydi Cherif Iba Aidara walima i k'a fɔ Bakiri Ulum a n'a ka délégation y'a kunda au conseil islamique ɲɛma ma o Haut Conseil islamique ɲɛma ye a ka nusɔndiya n'a ka muɲamuɲa yira an fa n'an karamɔgɔ a Seydi Cherif Ousmane Madani Aidara denkɛ Iba Aidara la o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen ni ka sɔrɔ ka kuncɛ n'an ka ladala ɲɛmɔgɔ ka bisimilali n'a ka foli kɛrɛnkɛrɛnli ye ka ɲɛsin Iba Aidara ma n'u ka fɔlisen dumanw ye ni bɔɲɔgɔnye ɲɛnɛmayala ni an fa n'an karamɔgɔ a Seydi Cherif Ousmane Madani Aidara denkɛ Iba Aidara ka taama sira ye ka ɲɛsin famille chérifienne ma n'u b'a wele Abdulkader Aidara a labanna ni ka taa foli kuncɛ o fɛ yen nɔ ni bonya ni karama ye walasa ka se ka Ala ka diinɛ cari bɛn ni keleya kɔnɔ diɲɛ ɲɛfɛ a Seydi Cherif Iba Aidara n'a ka délégation ye u kunda Yaoundé dugutigilakaw kan u bisimilala yen nɔ ni foli ni wale ɲuman dɔn ye ni ka sɔrɔ ka u ka fɔlisen dumanw kɛ jansa. Mali président kɔrɔ Modibo Keita a furumuso Madame Keita Fanta Diallo Ala y'a ka kalifa minɛ a la a ka suturali baaraw kɛra ka bɛn ni alamisa don utukalo tile 7 Kampara la Jikɔrɔninkaw fɛ yen an b'a ladɔnniya k'a fɔ maaba caman tun bɛ suturali kɛnɛ in kan Madi Awa Kebe ani Abdoulaye Jara ka sɔrɔlenw don. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nin bɛɛ lajɛlen bɛ saya nɛnɛ ba Maliba ka musoba dɔ ye Alahu Taala ka wele jaabi Madame Keita Fanta Diallo n'o ye Mali président kɔrɔ a n'a jamanakuntigi fɔlɔ ka bɛn ni Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya tali ye n'o ye Ala ma hinɛna Modibo Keita la ale furumuso Ala ye ale min ji dɔgɔya Malidenw ye janaja waleɲuman dɔn kɛnɛ sigi Madame Keita Fanta Diallo ye o kɛnɛ kan banbagatɔ ka du tɔgɔ la Mahamadu Togola ale ye a ka waleɲuman dɔn kanw lase. Ni Modibo muso bana an ba de taara sisan an bɛ duwawu k'a ye muso ba de don mɔgɔ ba de don mɔgɔ ba mun na coup d'état kɛra 68 fo ka taa se bi ma maa si t'a fɔ k'a ye Fanta Diallo kan mɛn k'i plɛn fɛn na k'a fɔ ko nin dira ne ma nin ma kɛ ne ye nin fɔra ne ye bien nin kɛra n cɛ ye a ye Ala minɛ a tora la fo nin don a tun bɛ kuluba mɔgɔw tun bɛ yan sisan u y'a fɔ ko u n'u la a jɛra parce que a tun b'a ka so fitinin la a ma kuma maa si fɛ a ma weleli kɛ maa si fɛ a ma boli maa si kɔ fo ale y'a IBK yɛrɛ président IBK de sɔnna ka dɔn ko a sigilen bɛ yɔrɔ min o t'a sigiyɔrɔ ye k'a yira ko président kɔrɔ muso de don ka villa labɛn k'a sigi a kɔnɔ a sara o villa de kɔnɔ Ala k'a dayɔrɔ suma Ala k'u bɛɛ dayɔrɔ suma.
Mali jamanakuntigi kɔrɔ Modibo Keita ale jɔnɲɔgɔnw olu y'u ka waleɲumandɔn foliw kɛ ka ɲɛsin ni musoba in ma ka sanga n'a ka wulikajɔ a n'a ka cɛsiri a n'a ka adamaden kanu ni a ka faso kanu ye. Fɔlɔ jamana ɲɛmɔgɔw k'o ka ɲuman dɔn hɛrɛ ni baden na a filanan ka dugawu k'u ye jamana min n'u y'a ta ka bɔ tasuma na k'a da u kun Ala k'a kɛ glace ye kun na ka jamana in sabati jamana in ka place kɔrɔ sɔrɔ Modibo Keita y'a kɛ cogo min na ka min ɲini Ala ka sabati nin kɔnɔna na ni musokɔrɔba in taara sutura la a taara bonya ni karama la Ala ka kimɛ don Modibo Keita ka sira don yarabi ma Ala ka fɛn. Fɛn min ye Modibo Keita ale somɔgɔw ye fo ka taa se a jɛɲɔgɔnw n'a baarakɛɲɔgɔn kɔrɔw ma olu bɛɛ lajɛlen ye waleɲumandɔn foli kɛ ka ɲɛsin an ka jamanakuntigiw ma ni ka sɔrɔ ka waleɲumandɔn seereyali kɛ ka ɲɛsin Ala ma hinɛna Daba Keita ale ka denbaya ma ni ka sɔrɔ ka bonyamasegi kɛ ka taa ni musoba in yɔrɔ. Nin ye Daba Keita la ni a limanaw nin ye an ka cikan ye k'a fɔ min ye an ba min banna n'o ye Tanti Fanta Diallo ye Daba Keita lakaw ko k'u y'a dɔn ni hɔrɔnya ni tilennenya ni danbetigiya de ye ka balimaw ladon ka sinjiw ladon ka lamɔdenw mara a bolofɛn a b'a tila ni bɛɛ cɛ an bɛ min fɔ an ba ye Ala ka lahara sɔn sumaya ye Ala ka hinɛ la Ala ka yafa k'a ma Ala ka dayɔrɔ sumaya k'a fara silamɛsiw kan foli filanan o bɛ lase an ka jamana ɲɛmɔgɔw ma fɛn fɛn y'i occupé Modibo kɔ ni Modibo ka famille ni a limanaw bɛɛ lajɛlen na foli bɛ a bɛɛ lajɛlen ye nka bi Ala ye transition Assimi Goïta n'a ka jama de garijɛgɛ kɛ nin ye bi nin ye souvenir ba de ye min tɛ tunu flambeau dɔ de dira aw ma bi aw nakan kɛra aw sigira don min na aw taara foli bila musokɔrɔba in na so aw ma da aw ma a y'a occupé a la a y'a yira k'a fɔ k'a cɛ tasira k'aw b'o de kan n'i ko Modibo i ko danbe i ko tilennenya i ko tasira i ko bɔkolo an bɛ se ka fɛn o fɛn fɔ Ala ka hɛrɛ kɛ aw bɛɛ lajɛlen ye Ala ka hɛrɛ kɛ jamana in ye. Ala ma hinɛna président Modibo Keita a balima siraw teri siraw jɛɲɔgɔn siraw olu bɛɛ lajɛlen de farala ɲɔgɔn kan ni ka Madame Keita Fanta Diallo ni ka taa a da dayɔrɔ laban na Amdalayi kaburudon a furukɛ kɛrɛfɛ a k'a dɔn k'a fɔ ko Ala ye Madame Keita Fanta Diallo ale min ji dɔgɔya ka bɛn ni utu kalo tile 6 tɛmɛnen ni ka a kɔ don denmuso kelen ani balimaw ni sinjiw la olu minnu ɲagi siraw ma se ka jɔ an bɛ jɛ k'a fɔ ko Madame Keita Fanta Diallo Ala ka i dayɔrɔ nɛma. Ala ka hinɛ ani silamɛ furuw bɛɛ lajɛlen na foli kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ kɛ k'a ɲɛsin an ka techniciens ma o fana de bɛ dan sigi bi bamanankan kunnafoniw na minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni tuma in ma kunnafoni di so ɲɛmaa so fɛ an cɛ aw ka lajɛliw la a k'an bɛn n'Ala sɔnna ma.